Naam. An bɛ yan. Wallahi an bɛ yan. An bi kɔɲɔ hukumu kɔnɔna na. An ye walanda min labɛn. Naam. Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam. Wa salim. Ko koɲɛ dama dama bɛ yen. O koɲɛ dama dama ye wajibi ye musow ani cɛw fila bɛɛ kan. Tiɲɛ don. Furuden fila kan. Ayiwa. N'o koɲɛ dama dama ni kelen y'a jɛ o koɲɛw kɔnɔ. A ka furu banna. Hali n'a ka den wolo la ye. Ayiwa. Ayiwa kabako ye dɛ. A ma fɔ furu sara dɛ. O ye furu de barika bannen k'a fa fa la. Subhanallah. Wa ni furu barika banna a bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ o la o tɛ barikatigi ye. Ayi. Koɲɛ dama dama. Ayiwa ayiwa. Wajibi don musow kan. Wajibi don an cɛw kan. Tiɲɛ don. N'olu y'an jɛ bɛɛ. O y'an mago satɔ ye. N'i y'o koɲɛ dama dama ni da ser'o ma. A bɛ jigin misɛnya furu la. Tiɲɛ don. Sabu i b'a ye an ka furu bana bɛ yɔrɔ min na. Ko in bɛ yen. Siga t'a la. I y'a fɔlɔ dɔn wa? Ayi. A fɔlɔ fɔlɔ. Naam. O de ye kanu ye. L'amour. Ko kanu ye wajibi ye cɛ kan. Naam. I k'i muso kanu. Ayiwa. Kanu ye wajibi ye muso kan. Naam. I k'i cɛ kanu. Tiɲɛ don. F'a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Sangare. N'a bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye fɛn o fɛn sɔrɔ. Diɲɛ tɛ k'o fɛ. Ayi abada. Mɔgɔ ni bana banna yan dɛ. Walahi siga t'o la o. Muso tɛ cɛw fɛ yan. Ayi. Cɛ tɛ muso fɛ yan. Ee kabako. An sigi m'o de la. Ka tila ka kɔrɔbɔrɔw sɔrɔ o cogo la. Ka denw wolo o cogo la kelen ni fila. Subhanallah. A denw bila an bolo u ma ka bɔ Ala ka danfɛnw bɛɛ. Walahi tiɲɛ don. Belebele. Kanu tɛ yen o. Ayi kanu tɛ yen. N'an ye ɲɔgɔn kanu. Siga foyi t'a la an bɛ min sɔrɔ o bɛ kanu. Tiɲɛ don. Belebele. Ɲɛmɔgɔ ma. A jateminɛ mɔgɔw b'a fɔ ko ɲɛmɔgɔden ko ka di mɔgɔw ma. Dɔwɛrɛ tɛ o. Ɲɛmɔgɔden kɔni a ma sɔrɔ sɔrɔcogo ɲuman na. Nka a bɛ sɔrɔ tuma min na fa. Ani cɛ ni muso. Jɛnɛyakɛla fila in tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Tiɲɛ don siga t'a la. U kanu tun bɛ ɲɔgɔn na. Mɛ an bɛ furu la an tɛ ɲɔgɔn fɛ. Ee kabako. An bɛ furu la an nege bɔ bɛ ɲɔgɔn na. An bɛ furu la kanu tɛ si la. Ayi. An bɛ se ka den sɔrɔ cogo di k'o bɛ kɛ maa ɲuman ye. Abada. Mɔgɔ tɛ. A ye jɔn kanu na. Ayiwa. Kanu ka bɔ fɛn fɛn. Tiɲɛ don. Ala ko kira ma Muhamadu b'i fɛ. Kira sɔrɔla k'a fɔ Ala ye Ala wa n'i bɛ n fɛ. Naam. N y'a ɲini n fɛ ne kɔfɛ mɔgɔw n ma don o kanu halaki. Allahu akibaru. Ni min ye jurumu kɛ o bila lahara la. Walima yafa o kɔ. Ayiwa. N'i ti yafa min na fiyewu. O tɛ lahara dun. Naam. Ala ni kira ka kanu kama. O de y'an bila yan. Tiɲɛ don siga t'a la. Nin ɲama an bɛɛ kɛra fɛn dɔw. An bɛɛ halaki k'an bɛɛ ta ci. I ni bɛ jurumu kelen kɛ. Tuma dɔ dɔrɔn tile la. O yɔrɔ bɛɛ Ala b'i halaki k'i kɛ nafali ye. Subhanallah. Belebele ɲama. Aa kuma. Nka kira ni Ala ka fɛ kama. An bɛ yan. Tiɲɛ don. Musow. A ye cɛw kanu a ka kɛ cɛw fɛ. O ka kan. Cɛw. A ye k'an musow fɛ. Ni ba n'i ta la. Ne ta tɛ d'i ma koyi. Ayiwa. A y'a t'o kanu dɛ. Ayiwa. Ni ba n'i ta la wari ta tɛ sɔrɔ. Ayi. O i ta la. Ayiwa o ka kan dɛ. Ka miliyɔn bɔ. An fɛ yan. An ka furu miliyɔn ko in. Misinin bɛɛ bɛ feere ka don fɛn min na. O muso nalen ka tila ka ban o la. I ba n'i yɛrɛ de la. Tiɲɛ don. Belebele. Walahi. I ba n'i yɛrɛ la dɛ. Siga t'a la. A ye to an ka kɛ an ka mara mɔgɔw fɛ. O ka kan. A ye to an ka kɛ an cɛw fɛ. A ye to an ka kɛ an musow fɛ. N'o kɛra bɛɛ an denw bɛ kɛ maabaw. Tiɲɛ don. Siga t'o la o. Furu kanu mana ban. O ye furu barika bannen ye. Walayi siga t'a la pewu. Balimakɛ. Bi ta in kɔfɛ n'i y'a ye i ma se k'i muso kanu fiyewu. A labila. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. N'o tɛ a ye fɛn fɛn o fɛn wolo. I b'u bila ka ɲɛnamaya tiɲɛ k'u wolo bali. Walayi zéro. N'u u bangena u ka nasi t'u dilan. Mori t'u dilan. Bile. Mɔgɔ ma dɔn. Ni den ninnu dafalen kɔfɛ sa. Ni den de ma ɲɛ. O tuma ni yɔrɔ dɔw bɛ den jɛ piye ninnu bɛɛ dafalen kɔ. Dɔnnibaaw ni moriw ni karamɔgɔw de bɛ se k'o tɔw lakile. Tiɲɛ don. Nka ka fɛn tɔ lakile o y'a sɔrɔ dakara la. Awɔ awɔ. Dɔ ma kɛ fɛn min na fiyewu. O dilanbaa ye Ala ye dɛ. N'o tɛ maa tɛ se k'o dilan. Abada. Siga t'o la. A ye fɔ an ka ɲɛ don kanu ye. Ayiwa. O y'a piye fɔlɔ ye. Tiɲɛ don. A ma a piye filanan. Naam. La confiance. Danaya alama. Ayiwa. Danaya. A ye to an k'an janto danaya la. Naam. Diyagoya bilen don Ala k'e ko ten. Ko cɛ ka da muso la. Muso ka da cɛ la. Naam. Ko n'aw ma da ɲɔgɔn na, n'a ye fɛn o fɛn sɔrɔ k'o danayabali den ye, danayabali den, ko maa ka danaya t'o kan, wa a tɛ se ka danaya minɛ fa. Wallahi, o ye tiɲɛ, siga t'o la o. Ee, o jeni na ka bɔ. Danaya, danaya t'an fɛ yan bilen dɛ. Ayiwa, jeni. A dɔgɔyara. Wallahi, jeni. Musow dan tɛ cɛw la. Ayi. Cɛw dan tɛ musow la. Ee, kabako. Ayiwa. Subhanallah. Ni cɛ y'i sen ta sisan, hali sufɛ k'a bɛ bɔ ka ala ninnu fiyɛ kɛnɛ ma, i bɛ muso bɔlen k'a kan la. Tiɲɛ don. Dan t'a la. Ayi, a dan t'a la koyi. Wa i siga bɛ min na a la, o b'a la. Ee, o ye kabako ye dɛ. Ayiwa, Sangare. Hali ni muso ye selila ta ɲɛgɛn na, cɛ bɛ bɔ ka a jateminɛ, a dan t'a la. Wallahi, a dan. Wa i siga bɛ min na, o b'a la. Ee. A bɛ se ka aladama di dɔ ma, ni selila fara ɲɛgɛn na, ni ɲɔgɔn kɔnɔ ta dɛ. A bɛ se ka kɛ. Tiɲɛ don. I bɛ kan ka a surveiller fɛn min na, o fana cogo b'a la. Subhanallah. N'an m'an jɛ don danaya la, an tɛ foyi wolo k'o bɛ kɛ danayama ye. Ayi, a Wa n'i ma kɛ danaya fɛn ye, fɛn min tɛ danaya fɛn ye, baro o fɛn ka jɛ ka gɛlɛn dɛ. Ee, siga t'o la, ka gɛlɛn. N'i n'a jara, a b'i janfa. Wallahi, a b'i janfa. N'i dara la, a b'i janfa. N'i sɔnna, a b'i jigi misɛnya. Kabako. I y'o ye, ne y'o ye, mɔgɔkɔrɔba b'a da kɔnɔ. Tiɲɛ don. Wa si ni si tɛ kelen ye. Foyi t'o kɛ fɔ bangebaa fila ka ɲɔgɔn danayabaliya. O de b'a to den bɛ na kɛ danaya fɛn ye. Allahu akbar. N'i ye fɛn o fɛn kalifa a la, i t'o sɔrɔ a cogo la. Kabako. Danayabali. N'a bɛna fɛn o fɛn kɛ, a t'o bɔ a fɛ. Danayabaliya. A ye to an ka da ɲɔgɔn na dɛ. Ayiwa. Mais danayabaliya b'an ka furu la bi dɛ. O de filɛ ka denw dɛsɛ. Tiɲɛ don. K'a den bɛɛ ala k'i ka don ɲɔgɔn na. Wallahi. An balimakɛw, an bɛ wele bila an b'an ka den cɛw la. N'a denw la, n'a ye fɛn min sɔrɔ o fɛ, o bɛ kɛ danaya fɛn ye. Tiɲɛ don, siga t'a la. Ka wele bila cɛw, a ye den musow la. N'a denw la, n'a ye fɛn min sɔrɔ, danaya kɔrɔ tɛ k'i yɛrɛ bɛɛ d'a ma la. Mais da la, ko dɔw bɛ yen, kana jigiya fiyewu k'a bɛ sɔn k'o kɛ. Ayiwa, ayiwa. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. A tɛ kelen kelen. N tɛ muso bɛ sɔn ka ko caman kɛ dɛ. Mais ko dɔw bɛ yen, kan'o bil'i kɔnɔ. Ayiwa, ayiwa. Sabu n'i y'olu bil'i kɔnɔ k'a ka baara ye olu kɛlen ye, e tɛ se ka k'a fɛ fiyewu. Tiɲɛ don. Wallahi, siga t'o la. Den min mana sɔrɔ, kanu t'a la, ayi, danaya t'a la. Abada. Ni kanu ni danaya tɛ fɛn min na, maa ti gɛrɛ o la. Ayi, a ma ɲi, a ma ɲi. Belebele. Sangare. Saja. N'an ye fɛn dɔ ye sisan, a bɛ ka taama kunkolo la, a bɛ ka tasuma sen fan fɛ. Mɔgɔ bɛ gɛrɛ a la. Ee, ayi. Abada. Danaya. Wallahi. Danaya. Nka n'i y'a ye ko nin ye balimakɛ natɔ ye, e bɛ gɛrɛ dɛ. Awɔ. Danaya. Tiɲɛ don. Ka mɔgɔ natɔ ye ka siga. I b'o ye a natɔ. N'i sigara la. Danayabaliya bɛ na. I bɛ sɔrɔ k'i jigin ko ɲamuma nin ye fatɔ ye. Siga t'o la. Ka mɔgɔ natɔ ye k'i jɛ sigi k'a kɔnɔ. Hali ni fatɔ don. O bɛ kɛ ni danaya dɔ de ye. N'i y'a ye a bɛ ka na adamadenya na cogo ɲuman na, i bɛ da la ko mɔgɔ don. Tiɲɛ don, siga. Mais n'a nana ni a ma kɛ maa ɲuman ye sa, i bɛ sɔrɔ ka siga, i bɛ sɔrɔ k'a fɔ aa, ne yɛrɛ kun y'a minɛ nin ye. Siga t'o la. Belebele. A ye sɔn an ka da muso la, muso ka da la. Ayiwa. Furu la, n'an ma da ɲɔgɔn na, o y'a ka furu barika bannen ye. Wallahi, zéro. A ye sɔn an ka hakili to nin yɔrɔ in na dɛ. Ayiwa. O kɔfɛ dun. Le respect. Ayiwa. Respect. Naam. A ye sɔn an ka ɲɔgɔn bonya. Bonya ye wajibi ye, e furu la an fila bɛɛ. Tiɲɛ don, siga t'a la. Cɛ tɛ ka muso bonya. Mais cɛ ka muso bonya kɔrɔ tɛ ka n'i kimere tura ye la. Naam. A bonya. Sangare. Mɔgɔ bɛ mɔgɔ bonya k'a sɔrɔ n'i kimere turu. N'i b'a ladi, a ladi bonya kɔnɔ. Ayiwa. N'i bɛ kuma fɛ, kuma fɛ ni kanu ye. Kuma fɛ ni danaya ye. Kuma fɛ ni sabali ye. Kuma fɛ ni yafa ye. Naam. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. N'a filila, a tɛgɛ ta. Ayiwa. O ka kan. A fɔra k'an ka musow dilan. Wa a bɛ ɲininka lahara o dilancogo la. Tiɲɛ don. Wa Ala y'a dɔn muso bɛ se ka mara cɛ fɛ. O la Ala ko an ka mara. Walahi. Sabu Ala ko a ye denw mara. Wa kira ko den ni muso bɛɛ ka kan. Tiɲɛ don. N'i y'a mara cogo min na, a bɛ to ten. Ayiwa. Siga t'o la. A y'u mara dɛ. Ayiwa. N'u filila, n'u tɛgɛ ta. O ka kan. Mais kana i sigilen to jama la k'a dɔgɔya dɔgɔya la. O man ɲi, o man ɲi. Kan'o kɛ. O man ɲi. A wele ka don so kɔnɔ min b'i fɛ o fɔ ye. O ka kan. N'a m'o faamu, i bɛ se ka bagabaga min nɔ kɛ. Bagabaga. Ayiwa. Bagabaga fana tɛ k'a du kɔnɔ dɛ. O ye ka dilanni kɛ. Tiɲɛ don. N'i y'a ye k'a fɔ aa, ne ye nin bɔ yan, a ka nin to, a m'a to. Naam. Mais tiɲɛ na, ni muso in, a ka fɛn min ka gɛlɛn a bolo fɛn bɛɛ ye. Naam. Tuma dɔw la, o ye a ka baarakɛminɛn ninnu ye. O baarakɛminɛn ninnu bagabaga kama, i bɛ se k'olu minɛ a la, k'olu fara ɲɔgɔn kan. Ni a ma nin kɛ tan, nin ti kɛ tan. Naam. Mais o kɔrɔ tɛ k'i bɛ fili dɛ. Ayiwa. Mais fɔlɔ fɔlɔ la hɔrɔnmuso tun bɛ bagabaga ni dilanko de ye. Tiɲɛ don. Nka n'i y'i ta bagabaga bi ni dilanko ye, i b'o k'i yɛrɛ la dɛ. Sangare. Siga t'a la. K'a fɔ ni dilan tigɛla ko lala n'i sera ka dilan, e bɛ dilan tigɛ i yɛrɛ de la. Sangare. Ayiwa, ani e sigiɲɔgɔn bɛ ɲɔgɔn kan ka kɔrɔ. Ani terikɛ bɛ ɲɔgɔn kan ka kɔrɔ. Su t'a fura, tile t'a fura, a b'i muso kan. Subhanallah. Ani dɔgɔkɛ bɛ ɲɔgɔn kan. Ani kɔrɔkɛ bɛ ɲɔgɔn kan. Su t'a fura, tile t'a fura. E b'o k'a kɔnɔ. Ee ayi. O tuma ne nana k'e bɛna dilan tigɛ o la k'u b'o dilan. E bɛ dilan tigɛ i yɛrɛ de la. Wallahi. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Tɛnɛ kelen O kɛ. dilan tigɛ fu de ye. Wallahi i b'i yɛrɛ kan. A bɛ filɛ baga de ye. Wa ye baga ye koyi. I y'a ye. Sangare. A ye sabali. O kibaru. A ye sabali. Ayiwa. An kana to fiɲɛ n'u ka kɛlɛ ka se u ma. Ayiwa. An bɛ se k'u bɔ o kɔnɔ, an kana sɔn ka kɛlɛ kunbɛlibaya kɛ dɛ. Naam. Hali n'u y'a daminɛ, an kana kɛ. Ayiwa. Parce que anw de ye kodɔnbaa ye. Mais n ko cɛ dɔ ni a muso kɛlɛla. Cɛ ni muso kɛlɛla. Naam. Kɛlɛ nana se yɔrɔ la, u bɛɛ nimisana, u bɛ fɛ a kɛlɛ ka ban pewu. Sangare. Nka muso t'a dɔn kɛlɛ in kan ka ban cogo o cogo. Cɛ yɛrɛ ye miiri ka dɛsɛ, kɛlɛ in kan ka ban cogo o cogo, cɛ m'o dɔn. Ayiwa. Kabako. Bɛɛ ye miiri, kɛlɛ yɛrɛ sera niveau la, u bɛɛ nimisana, mun n'a kɛra. Aw y'a gɛlɛyalen ye. Mun nana kɛ sa? Cɛ taara butigi la, feerekɛyɔrɔ la, sugu kɔnɔ. Naam. Cɛ de y'i sigi k'i miiri. Ko ne muso ye maa kalite min ye, n'i ye fɛn kuranin san sisan. Naam. Min bɛ se ka ye ɲɛ na. Ni n dara, a bɛ sɔrɔ ka kuma n fɛ. Naam. Lala o na kɛ kɛlɛ ban sababu ye. Sangare. A gɛlɛyara. Cɛ y'a kunbɛnni bɛɛ bɔ ka munduru dagabana dɔ san k'o bila a tɛgɛ la. Munduru kura kura dɔ. Naam. Ko lala. Ni muso y'o ye, n'a ko i ye nin da joli. Naam. So i ye nin da mili. Ɔ ne ka sababu kɛlɛ na ban ni min cɛ, n tɛ kɛlɛ ma ɲi a ban ma bolo. A guwanen Cɛ ye don. munduru san. Ayiwa. O don kelen fɛ. Ka cɛ to butigi la yen. Naam. Muso yɛrɛ y'i sigi k'i miiri ka buda la. Ala, anw ka kɛlɛ ko in na kɛ cogo di? Ni cɛ fana ye maa kalite min ye. N'i ye kunkolo foni sisan k'a digi. K'a kɛ mɔmudajigɛ ye. Naam. Sangare, muso bɔ a la. Lala n'a nana, n'a fɔ jɔn y'a digi bi. Naam. Ɔ n'o kɛra, kɛlɛ na ban. A kɛra kungo ye sa dɛ. Wallahi. O y'a gɛlɛyalen ye. Ɔ muso y'i kunkolo digi. Cɛ ye munduru san. Naam. Muso ye disa bɔ kunkolo la, cɛ ɲɛ t'a la kojugu fɔlɔ. Cɛ yɛrɛ kɛ bɛ ka duloki bolola kuru. Naam. Munduru ka ye ka ɲa. Sangare. Muso nana ni dumuni ye. Ka na sosoro ni dumuni ye cɛ kɛrɛfɛ. Naam. K'a kunkolo gɛrɛ cɛ la. Ko k'a sigi yan wa, walima k'a sigi yan dɛ. A ye kunkolo sigi k'o gɛrɛ cɛ la. Naam. Walasa cɛ ka kunkolo digilen lajɛ. Bon, cɛ ye kunkolo digilen filɛ. Naam. Ka sɔrɔ ka munduru yira, n'a y'i jɔ i bɛ se k'a sigi yan. N'a y'i jɔ i bɛ se k'a sigi yan. Ne y'i jɔ i bɛ se ka munduru yira. Ne y'i jɔ i bɛ se k'a sigi yan. N'a ka i bɛ se k'a sigi yan. Naam. Cɛ muso ye munduru ye. Cɛ yɛrɛ ye kunkolo ye. Naam. O fila b'o tigɛ yɛlɛ k'a kɛlɛ banna. Allahu akbar. Belebele. Ayiwa. An balimakɛ dɔ delila ka ne wele. A ko k'ale n'a muso kɛlɛla ka tile 20 kɛ. Naam. Kuma ɲɔgɔn fɛ. Ko don dɔ k'ale yɛrɛ de y'i da k'i miiri. Ko ne ka woro tan n'a ka wari de bɛ muso la. Ka t'o ye ka taa kɛlɛ kɛ fo ka taa se nin ma. Ko wuli an ka kɛlɛ ban. Ayiwa. A ye muso de kun dɔrɔn, ko wuli an ka kɛlɛ ban. Sangare. Allahu akbar. Bon, cɛ dɔ ni muso fana kɛlɛla. Cɛ yɛrɛ ye dilan bila pewu ka jigin dugu ma. Ayiwa. Dusu bɔra kojugu. Ayiwa, kanu kɛra o kojugu bɛɛ ye, nka dilan bila pewu. Ayiwa, ayiwa. Ee, cɛ dilan bila ma ɲi dɛ. Cɛ ye dilan bila ka jigin dugu ma. Ala nana kɛ. Kɛlɛ nana gɛlɛya k'a kun dala janya. Naam. Cɛ wulila k'u kɛ yɛrɛ. Ayiwa. Kabako. A terikɛ de y'a deli ka dɛsɛ, a ma sɔn kɛlɛ banni na. Mais terikɛ nana sɔrɔ a bɛ sanfɛ. Naam. Dilan sanfɛ. Terikɛ kɔni tɛ kuma k'a kɛra cogo di? A ko k'ale kunkolo ka yɛlɛ de. Mɔgɔ bɛ bi dugu ma, mais ka kunkolo ka yɛlɛ. A wa kelen. O wa kelen baara yɛrɛ. A k'ale kunkolo ka yɛlɛ de. Parce que muso ni cɛ tɛ se ka jɛ ɲɔgɔn kɔ fiyewu. Tiɲɛ don. Ne bɛ se ka jɛ e kɔ. Nka n tɛ se ka jɛ muso kɔni kɔ. Siga t'o la. E bɛ se ka jɛ ne kɔ. Nka i ne ta ye cɛ dɔ kɔni kɔ. Tiɲɛ don, siga t'o la. O tuma a ye sɔrɔ ka bɛn siɲɛ kelen. Ayiwa. An ka yafa ɲɔgɔn ma ka hinɛ ɲɔgɔn na. O ka kan. An ka bɛn ɲɔgɔn na. Muso ka tɛ cɛ la. Naam. Cɛ ka tɛ muso la. Muso ka cɛ bonya, cɛ ka muso bonya. Ayiwa, o ka kan. Muso ka cɛ bonya. Muso ka cɛ bonya. Naam. Kumakan ni kɛwale bɛɛ de kun. Ayiwa, ɲɛfɔ dɛ. Hɔrɔnmuso n'a bɛ kuma cɛ fɛ. Mɔgɔ muso muso kumakan bɛ yɛlɛ cɛ kumakan ni sanfɛla cɛ. I den ba ka banna. Lahara ko tɛ sigi. Non, kana sɔn o ma. Ayiwa, ayiwa. Kana sɔn kuma na fo cɛ k'a fɔ kuma dɔ ko han. Allahu akbar. Mais anw dɔw bɛ pɛrɛn i kunna f'i jɛrɛ b'i yɛrɛ dɛ. Wallahi f'i jaabi tigɛ. Siga t'a la. Sangare a bara. Allahu akbar. I den bɛna a tɛ ka foyi bange kɔ. Siga t'o la. Tulo gɛlɛn den kɔni. Sangare. Ayiwa. A y'a cɛw bonya kumakan na ani kɛwale la. N'a bɛ kuma fɔ, a ye kuma fɔ ni majigi ye. A ye kuma fɔ ni sabali ye. A kana pɛrɛn ci o kunna. A man ɲi, a man ɲi. A ma ban dɛ. N'a ye ji sigi ɲɛgɛn na, a ye na a kumɛjɛ turu dugu la. Ayiwa. Ayiwa. Sangare. Ka n'i yanga ko tiko. N'i ye maa maa la, maa ɲuman tɛ. Tiɲɛ don, siga t'o la. N'a bɛ ji sɔrɔ ka di cɛw ma, u bɔlen kɔ foro la, a ye na ni ji ye, a ka na so sɔrɔ ka ji min a ba sigilen. O ka kan. A nisɔndiyalen. Sangare. N'anw ka musow yɛrɛ b'i ka muso mankan mɛn dɔrɔn, hali n'u bɛ yɛlɛ la k'u daburu sɔrɔ. Ayiwa. Ka taa fa jumɛn? Dɔnnibaa ɲamasa. Ka tɔgɔ sɔrɔ a kɔsɔn la dɛ. Ayiwa. Sangare. Ayiwa. U b'u daburu sɔrɔ. N'o kɛra sa, hali n'u tun bɛ yɛlɛ la, e bɛna sɔrɔ k'u ɲɛ kumunen don. Wallahi siga. K'u b'a fɔ ko nin t'a nalen ye. Wa muso jugu bɛɛ cɛ bɛ ka tɔgɔ da a cɛ la. Ayiwa. Sangare. N'u m'a f'i ma ko Kadafi. U b'a f'u ma ko Jacques Chirac. Ayiwa. U bɛ fɛn jugu dɔ kɔni fɔ. Tiɲɛ don. Min ɲɛ bɛ ka kun sɛgɛ dɔɔnin. O b'o tɔgɔ bɛɛ la, u b'i wele o la, i t'a kalama. Siga t'a la. Daja. Allahu akbar. A tɔgɔ b'an bɛɛ la o. Ale yɛrɛ dɔ b'e la. Ayiwa. I t'i ta dɔn mɛ dɔ de bɛ bɔ a kalama. Ayiwa. Ko nin t'a nalen o kun. Saddam nana. Saddam. Sangare si bɛɛ bɛ da i la. Tiɲɛ don. Bon, n'a fɔra i ye fɛn min da ka n'i ka du jɔli kama, ko o yɛrɛ fɛn tɛ se ka nisɔndiya k'i kunbɛn. Cɛ bɛɛ bɛ fɛ ni muso ka bɛn, nka tuma dɔw muso yɛrɛ de tɛ fɛ ni cɛ ka bɛn fiyewu. O kabako ye. Ani mɔgɔ dɛsɛra k'i fa o furu la, a bɛ gɛlɛya i ma. Wallahi. O ye N'a fɔra i denmisɛnnin dɔ ye muso ta, e ni muso yɛrɛ cɛnna ka ɲɔgɔn faamu fiyewu. O y'a gɛlɛyalen ye. A gɛlɛyara dɛ. Wallahi. Fɛn min ka di cɛw ye, musow b'a dɔn mɛ u tɛ se ka kɛ. K'i ko k'i jɛ k'i pari, ka t'i sigi a kɛrɛfɛ i nisɔn duman. N'a y'i ci nisɔndiya, i ka wuli k'o kɛ joona. Nka tuma dɔ, cɛ b'a fɔ muso ma wuli ka nin kɛ siɲɛ 7 a tɛ wuli. Tiɲɛ don, siga t'a la. Sangare. I b'a dɔn turulen sɛji kɔnɔ komi a bɔgɔra dɔrɔn bɛ sɛji la bi. Sangare. Ayiwa. Sɛbɛn ɲɛmisɛn. A tɛ N'a fɔra e ni sɛbɛn tigɛ, n'a fɔra ko a dabila cɛ fɛ, e k'a dabila cɛ. Teriw bɛ tigɛ cɛ la, balimaw bɛ tigɛ cɛ la, Tiɲɛ don. jɛnɛw bɛ tigɛ cɛ la, dɔgɔninw bɛɛ bɛ tigɛ a la. Wallahi. Sangare. Siga t'a la. Bonya b'a kan yɔrɔ o yɔrɔ, e bɛ bonya bɔ a kan. Siga t'o la, siga t'o la. Dɔgɔya. O de b'a jateminɛ bi, an ka cɛw tɛ sɔn voyage ni musow. Comme ni taara la, i bɛ taa saniya b'u ka i dala yɔrɔ la bi. Tiɲɛ don, siga t'o la. U bɛ taa muruti bolo ye balima. Wallahi. Sangare. Allahu akbar. Wa a ma ban dɛ. Muso jɛɲɔgɔn jugu de bɛ ka musow de cɛ. Ayiwa. Wa a ma ban. Ala kɛra ko e bɛ muso jugu dɔn wa? Ayi. I tɛ maa min fɛ fiyewu fiyewu. Muso min bɛ to k'a teri ye, k'o de ye muso juguman ye. O ko ka go Ala ye muso bɛɛ ye. Sangare. Bon, i tɛ jugu dɛ. Anw ka musow bɛ tugu i jugu fin yɛrɛ de la ka fura minɛ o bolo ka na k'i kɔnɔ. K'i fa. Subhanallah. I bɛ muso yɛlɛ la maa maa fɛ. I b'a fɔ cɛ t'o fɛ. Mais cɛ balima sɛbɛnw n'a teri sɛbɛnw, muso b'a ɲɛ kuma kɔ a k'olu ka ɲi. Tiɲɛ don, siga t'a la. Ka sɔrɔ ka tugu cɛ jugu finw na. Fo n'i sɔn jaabi. A tɛ karisa fɛ dɛ. I tɛ se ka fɔ o fɛ. O ye cɛ fa la ye. Balimaya mana kɛ n'o cɛ cogo o cogo, o ka balimaya ani cɛ ka furu, i k'a lajɛ. Ayiwa, i k'a k'a lajɛ dɛ. O dɔ wɛrɛ tɛ dɛ, mɔgɔ minnu mago salen don, n'u ta tiɲɛna, u tɛ kɛ maa ye bilen fiyewu. Olu de bɛ gɛrɛ an muso la sa, k'u kunkolo de cɛ k'u kunkolo ɲagami, ka hakilila jugu bila walasa u ka kɛ rebelle ka ɲɛsin an ma, a ka du ka ci. Tiɲɛ don. Muso jugu ka baara de ye mɔgɔw de donni a ka tɔn na. Muso ɲuman fana ka baara ye mɔgɔw donni a ka tɔn na. Tiɲɛ don. Muso jugu bɛ aw de nɛgɛ nɛgɛ k'a gɛlɛya u yɛrɛ la, ka kuma jugu fɔ a ye, ka hakilila jugu don a kun, walasa a kunkolo ka tiɲɛ, a ka ŋaniya jugu ta ka ɲɛsin a cɛ ma. Tiɲɛ don, siga t'a la, siga t'a la. N'o kɛra, ni fɛn Wallahi. a ka lamɛn. Ayiwa, ayiwa. Muso ka nimisa don y'o dɔn. Ayi. Ni muso kɔnɔ wora don min, k'a tilala den wolo la, bange la, a ti denkɛ bilen, k'a daminɛ o don fo ka taa bila kaburu la, nimisa bɛ ka kuma k'a fa. Subhanallah. Mais i t'a dɔn bi k'i to pankurun la dɛ. Ayiwa. Den wolo mana ban, i k'a ye i ti den wɛrɛ wolo bilen fiyewu. Muso bɛ nimisa o don fo ka taa se saya ma. Subhanallah. Wa a ma ban dɛ. Ni muso kɔrɔla k'a kɔrɔ, i bɛ musokɔrɔba sigilen ye kuma bɛɛ, a balo don a da kɔrɔ. Tiɲɛ don. I b'a dɔn a bɛ ka miiri min na wa? Ayi. I delila ka jaabi o jaabi k'i cɛ la, n'a jaabi cogo ma ɲa, n'i kɔrɔla, hakili de bɛ jigin ci o bɛɛ la. Ni cɛ sara yɛrɛ, o b'a fɛ. Allahu akbar. I miiri bɛ jigin o bɛɛ la. E a nin ka di ne nin la. E ni nin taara du dɔ. I miiri bɛ jigin o bɛɛ la. Ko mɔgɔ bɛ wele ma. I tɛ se k'a mɛn. Wallahi a t'a mɛn a t'a mɛn. Belebele. A hakili tɛ yen. Allahu akbar. I b'a ye a musokɔrɔbaw kuma bɛɛ dumuni na o ti fa. Wallahi. Se ka fɔ. U ye tɔɔrɔ min na bila a kan ka sɔrɔ k'o fa. Dɔɔnin tɛ dɛ. Wallahi. O tɔɔrɔ in de bɛ ka jigin jigin a kɔnɔ kuma bolo tun bɛ minɛ kɔnɔ nka a ti dun. Allahu akbar. Ayiwa dɔnniba. Muso ni cɛ kan ka ɲɔgɔn bonya. Muso ka cɛ bonya ka cɛ teriw bonya k'a balimaw bonya ka kalali kɛ muso kana kɛ falikɛla ye fiyewu. A man ɲi a man ɲi. N'an ka muso bila an bɛɛ kɔni ɲɔgɔn. I tɛ don bisi kɔnɔ du mɔgɔ kɔnɔ yan. Ko i bɛ cɛ 5 sɔrɔ du min kɔnɔ k'u bɛɛ de. N'u bɛɛ na mɔgɔ ɲɛna dusukun tɛ min fɛ fiyewu. Subhanallah. Wa dɔ wɛrɛ tɛ dɛ. Muso min b'u bolo o muso jugu dɔ de. Tiɲɛ o. Walima u yɛrɛ ba jugu dɔ de don. U wolo ba juguman dɔ de don. Kabako. Bajugu kɛ bɛ ka n ka du ci. Wallahi. Kɔrɔjugu kɛ bɛ ka du ci. Tiɲɛ don. Musojugu kɛ bɛ ka du ci. Ka balimaya fara fara. Wallahi. Ka bɛɛ kɛ n yɛrɛ kun yɛrɛ kun. A bɛ du kɔnɔ a y'a wele ko min ta ɲini. Ta ɲini nana du kɔnɔ o du ci ye. Belebele. O tiɲɛ siga t'o la. N'i ye bɛɛ bila ko bɛɛ k'a ta ɲini bɛɛ b'i ta sɔrɔ. Abada. A ye sabali koyi. Siga t'o la. Ni e ko bɛɛ k'a ta ɲini mɔgɔ min b'a ka du la n'o man kɛnɛ. O kɔrɔ ko taa lahara de. O kɔrɔ y'o ye. Bɛɛ k'a ta ɲini. Mɔgɔ min b'a ka du la ni Ala y'o jarabi ni bana ye. Lujuratɔ ye. O kɔrɔ ko ka taa lahara. Wallahi. Siga t'o la. Allahu akbar. Ni min fɛn sɔrɔ. O kɔrɔ ko ka taa lahara de. A ye sabali mɔgɔw bɛ balo ɲɔgɔn na de. Tiɲɛ don. Sinji tiɲɛna balimaya tiɲɛna. Wallahi. Wa foyi ma balimaya in cɛ i ni mɔgɔ dɔ bɛ jɛ kɛ san 20. N'a ye furu kɛ dɔrɔn a bɛ fara ɲɔgɔn kan pewu Ala b'a kalama. Allahu akbar. Muso ko ma nɔgɔn dɛ. Ayiwa ayiwa. Bon n'a fɔra ka miliyɔn an ka misinin feere. K'o don muso la. Miliyɔn. O muso nana ka na n ka du misegu misegu. Kɛra mɔnɛ dan ye dɛ. Wallahi. Ka tila ka sijuguw bila an ka yan. Tiɲɛ don. Denjugu an ta de k'o den ninnu na diɲɛ tɔɔrɔ yan. Wallahi siga t'a la. Ayiwa. Hali n'an ma kɛ Ala fɛ fiyewu. An ka duw ka jɔ denbaya ka diya. Denw ka diya. An denw na barika sɔrɔ diɲɛ na an ka se ka lafiya diɲɛ kɔnɔ. N'o sera faso ye. Wallahi. Wa n'an mago bɛ Ala la fana i bɛ se k'o sɔrɔ a kɔnɔ. Siga t'o la. Ala ka mun sɔrɔ a kɔnɔ. Ami. Ani hinɛ. Ayiwa ayiwa. Hinɛ ye pied de furu. Ni hinɛ bɔra ka furu la o y'a ka furu bannen. Zéro. Cɛw. A ye hinɛ musow la. Ayiwa. An y'a dɔn. Cɛ o cɛ tɛ hinɛ muso la i den tɛ se ka hinɛ. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Ni den nana yan ni jɛlen don a bɛ se ka ko bɛɛ kɛ. Tiɲɛ don siga t'a la. E tun bɛ hinɛ a ba la o. Ayi i kun tɛ hinɛ. O kelen. Sangare. Wa n'a ba sara a bɛ se k'i fa. Ayiwa ka ba fa. Ayiwa. Sangare. K'i kanu ka fɔ sariya la. Kanu i b'a jate daga don dɛ daga b'a la ka mɛ daga fɔlɔ bɛ fa la. Ayiwa. Sangare. Fɛn fɔlɔ min ɲinina aw fɛ yan'a ka den wolo o de ye ninnu ye. Ko muso ni cɛ yan'a ka den wolo a ye ninnu kɛ fɔlɔ n'a tɛ se a ka fa ɲɔgɔn. Ayiwa. Tɛmɛ ɲɛ. Bon komi an kun t'a dɔn an y'u ta ka ban. Fana t'o wolo ka ban. Ɔ mɛ an bɛ a kalan n'an y'a si dɔn. Ka siraw ta ka Ala deli minnu sɔrɔla ka ban olu ka se ka barika an bolo. O ka kan. O dɔrɔn de bɛ ka ɲini sisan. Tiɲɛ don. Pice. Ka hinɛ ɲɔgɔn na. O ka kan. Ni hinɛ bɔra ka furu la o y'a bannen ye dɛ. Wallahi a bɛ ban. Musow. A ye hinɛ cɛw la. Ayiwa. Muso o muso tɛ hinɛ cɛ la. I bɛ den o den wolo o den tɛ se ka hinɛ fiyewu. Siga t'o la. Sangare. Ɲɛmɔgɔ ma. O la den dɔw bɛ yen n'i ko da a tɛ da ye fiyewu. Ayi. Sabu pour que den ka se ka da ye. Ni fa kun bɛ ka da ye e tun tɛ da ye o. Ayi a kun tɛ da ye koyi. Siga t'o la. E garisɛgɛtigi bɛ to ka fa ka pɔsiw bɔ bɔ. 100 bilenni bɛ ta. 200 bɛ ta. Tiɲɛ don. Ka pɔsi lajɛ ka biyan wariw lajɛ. Ka kunkolobana bɛɛ fara wari nɔfɛ. Ayiwa. E kɛlen ko wari dɔ mɔgɔ ma don taa n'o ye. So. O den nalen kɛlen tɛgɛ wusu ye. E bɛ sɔrɔ k'i jɔ ko n ba tɔmɔ ne bɛ ka tali kɛ ko mori k'a ɲɛ. E tɛ so ye. Awɔ ale ye so. So den bɛ kɛ kabako don. Ayi kabako tɛ. Kabako t'o. A bɛ sɔrɔ k'a jɔ k'a tɛ denw ka kusi dɔn. A y'a dɔn. N na b'a lajɛ. Ko dɔ y'a dabali. Dɔ y'a dabali nka joli. E yɛrɛ de y'a dabali. Tiɲɛ don siga t'a la. K'a sɔrɔ a mana kɔni. Sangare. Muso so. O den kɛlen so ye kabako don. Ee kabako tɛ. Allahu akbar. Muso ŋaniya jugu den ŋaniya cɛnni o kabako ye. Ayi o tɛ kabako ye. Ni muso nana du ci kama n'a gafara n'a ye den min sɔrɔ den b'a ci. Belebele. Ee dɔnniba. Ni muso nana sinji fara kama n'a ma se k'a fara. N'a ye den min wolo o b'a fa. Tiɲɛ don siga t'a la. Sangare. O den de bɛ k'ale dusukun ye ka na. Ayiwa. An lafiya man di k'an to ta dɛ. Abada. Fɔlɔ hinɛ ɲɔgɔn na dɛ. Walahi. Mɔgɔ minnu nana bi yan ka sisan nord la yan. O de bɛ nin. Sɔrɔcogo foyi t'u la fo muso min ni cɛ min tɛ fili ɲɔgɔn ma fiyewu. Olu jɛra ka kafo. U ye den min sɔrɔ o de ye ɲɛbaliden ninnu ye. Sangare. A tɛ se ka ɲɛ o. Ayi. A jateminɛ mɔgɔ dɔw bɛ mɔgɔ kantigɛ. K'a boso. K'a biɲɛ bɔ ka baara dɔ kɛ. O bɛ hinɛ. Ee ayi abada. E bɛ se k'o kɛ wa? Ee ayi. Mais min m'o kɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ. A fa ani ba o bɛ se ɲɔgɔn ma tuma min o y'a sɔrɔ hinɛ tɛ yen. Subhanallah. Ee. Den bɛ se ka ko bɛɛ kɛ. Mɔgɔ faga ye ji min ye den dɔw bolo. Subhanallah. Mɔgɔ dɔw bɛ yen don o don u bɛ makelen faga. Aa kuma. O mɔgɔw bɛ yen. O tɛ foyi y'olu bolo u bɛ n'a fɔ n'i ko sisan ko don o don n bɛ ji min. Kabako don wa? Ayi. Ɛ n'i ma ji min i bɛ sɛgɛn dɛ. Awɔ. Ɔ o bɛ ten. A wolo cogo dɔrɔn. Walahi. Ɛ sabali a ye sɔn an ka yafa ɲɔgɔn ma. Ayiwa o ka kan. An ka hinɛ ɲɔgɔn na. Kuma laban ye jumɛn ye? A ɲɛfɔ. Ko kafoɲɔgɔnya cɛ ɲi. Ayiwa ayiwa. O ka tɛmɛ furumuso ni furukɛ cɛ. Sangare. Walasa den ka ban ma. Sangare. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. O ye den fɔndi bɔlɔ de ye. O ye den giliki bɔlɔ ye. Tiɲɛ don. Kuranɛ min ko an ka furu kɛ. O kuranɛ ye furu kɛcogo ɲɛfɔ. Tiɲɛ don. Maloya bɛ jɛnɛya de la mais furu ɲɛfɔli la. Ala kira ni ala ko ni mɔgɔ min maloyara o la o kɔrɔ k'i bɛ maloya ni kira ni ala yɛrɛ ye. Siga t'o la. Belebele. Kuranɛ min ko an ka musow furu. O y'a kɛcogo fɔ fo ala ko kuranɛ na. N'a bɛ jɛ musow fɛ a ye jɛ musow fɛ muso ɲɛmana na kuranɛ ko ten. Allahu akibar. Haramu ye seli ye muso ma a kɔfɛ ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ. Tiɲɛ don siga t'a la. O ala bɛ dɛsɛ ka furu tɔ ɲɛfɔ an ye. Abada. N'an maloyara an ka ɲɛtaakun sɔrɔli la. An tɛ ɲɛtaakun sɔrɔ dɛ. A tɛ sɔrɔ siga t'a la. Maloya bɛ min na o ye danbe cɛ kumaw. Walahi. Mais furu ɲɛfɔli. Furuden ye. N'an maloyara o la a ka du bɛ ci. Siga t'o la siga t'o la. Ko kafoɲɔgɔnya cɛ ni ka tɛmɛ cɛ ni muso cɛ. A fɔra cɛ an ka taa. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. I y'o kɔrɔ dɔn wa? Ayi. Furu kafoɲɔgɔnya kɛcogo ɲuman. I nege tɛmɛ nege t'i la. Ayiwa ayiwa. O man ɲi. N fa min na mɔgɔ t'i la. O man ɲi yɛrɛ. N'an laada la tile ten. Ayiwa o man ɲi. Susi ye fila fila ye. N dɛmɛna min ka fila kɛ ka tɛmɛ joona. O yɛrɛ man ɲi. Ee tɛmɛ ɲɛmisɛn. An ka den barika de baara ye sa. Ɲaamɔ ɲaamɔ. Muso ni cɛ bɛ furu kafoɲɔgɔnya la. O dennin kɛ bɛ ka misɛnnin dɔ ta k'o bila a ɲɛ la k'a bɛ n'o dɛ. I y'i fa ni ba bila fɛn min kama. E sɔnna k'i wɔrɔ fɛn min ye pewu. Ka sɔrɔ ka n'i bolo biri ɲɛ la. O den wololen hali ni k'o den ma na 100 000 minɛ. A b'a bolo biri a ɲɛ la a tɛ se k'a minɛ. Musow bɛ sɔrɔ k'u dɛsɛ i t'i wɔrɔ dɔɔni fa dɔn i bɛ tɛ mɔgɔ tɔw la dɛ. I t'i bɔ i cogo la dɔɔni. Madu nɔ tɛ o. Ayi Madu nɔ tɛ ale n'o tɛ kelen ye o. Kabini giliki bolo. Cɛ n'a bolo. Fɛn ma ban bilen. Subhanallah. Muso ni cɛ bɛ kɛlɛ la a bɛ tile tan bɔ. A tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. Gatigɛ ne la. Den wololen kɛlen bobo ye o ma kuma bilen. Aw ko k'a t'o ko ɲɛdɔn. O ɲɛdɔn dɛ. A ɲɛdɔnnen don a y'a dɔn. An ka gɛlɛya ban man di dɛ. Walahi. A y'a lajɛ. A kan ka lajɛ. Allahu akibar. A y'a lajɛ. A kan ka lajɛ. Furu kafoɲɔgɔnya cɛ ɲi. O de bɛ furu den barika. Tiɲɛ don siga t'a la. O de bɛ den sɔrɔ ma. An ka silamɛya kadiya n'a sariya la. Muso de bɛ cɛ wɔrɔ silamɛya. Muso de bɛ fini bɔ a yɛrɛ la an ka silamɛya la. Muso de bɛ cɛ ka fini bɔ a la an ka silamɛya de ko. Ayi. Ne ma fɔ cɛ ka muso dɛ. Ne ko silamɛya. Tiɲɛ don siga t'a la. Ko n'o kɛra den de bɛ ban ma. Siga t'o la. I bɛ dilan labɛn ka so labɛn. Mais abada anw ka so kɔnɔna ɲɛgɛrɛw ni debi. Subhanallah. Hali so deli man di. Dimɔgɔw bɛ danzan la so kɔnɔ de kan. Ayiwa. Ayiwa. Muso nɔgɔlen katalen. N'i donna n'i m'i nun minɛ. A ma nɔgɔn. E bɛ se ka mɛn yen. Ayi abada. A ko n'a bɛ kelen ka n ni suruku wɔrɔ puruki. N'a sera dɔrɔn a bɛ puruki ka bɔ. Sangare. Foyi t'a kɛ so kɔnɔ ɲaaminen kɔ. Tiɲɛ don siga t'a la. Muso a y'a bolo da a yɛrɛ kɔrɔ a ka ko k'a jɛ k'a labɛn. O ka kan. Muso parelen labɛn de ka di bɛɛ ye. Walahi. Sukaro kolen k'a jɛ k'a labɛn. K'a fura ka ɲɛ ka fɛngɛ fa ko ɲuman. Ka dilan labɛn ka sange sɔɔri. Walahi. Ka ɲɛ koyi. Siga dɛsɛra o la. Aw n'u dɛsɛra n'i ye kɔni ɲuman min da. Ɛ ko cɛw ka muso ko kɔni. Ko don o don muso furu. U b'a fɔ u b'a fɔ. Mais e yɛrɛ bɛ yen komi i tɛ yen. Walayi a tɛ yen koyi. A bɛ ni denmisɛnw ka sɔrɔ fɛ. Suba ɲɛnama. N'u ye sani minnu t'u bolo kura ko suba. Awɔ awɔ. Kɔrɔ ɲɛnama n'i ko su. Ne y'a dayɛlɛ n'a lamara a kɔrɔ k'i fili la. Tuma caman a bɛ kɛ su ye. Tiɲɛ don. O fana o kɔrɔ k'i y'a sɔrɔ. Muso mana k'i bolo komi suba ɲɛnama o y'a kɛ furu. Walayi zéro zéro. Den fana tɛ foyi kɛ an ka muso dɔ ni yirikuru cɛ bi la. Kafoɲɔgɔnya sira kan. Subhanallah. A dɔw b'o dɔn komi maa salen. Wallahi. Subhanallah. O den bɛ se ka wolo ndagati ndagati a bɛ se ka foyi ɲɛnabɔ. Wallahi foyi. Cɛw bɛ taa ka to a tugu musow la. Wallahi. A bɛ caman yɔrɔ ye. Allahu akbar. A kan ka lajɛ. N tɛ ala ko ye dɛ. Ni ye ala ye hakili min d'an ma k'an ka duw jɔ. Tiɲɛ don. Bon n'an ye nin bɛɛ cɛ ka nin bɛɛ ɲagami ka nin bɛɛ fereke. Ka denw wolo k'an bɛna olu waaju k'u k'olu bila tɛmɛ sira kan. Mɔgɔ tɛ se k'o kɛ dɛ. Ayi u t'a mɛn u t'a mɛn. A tulo tɛ yen. A tɛ yen a tɛ yen. Siga t'a la. Kafoɲɔgɔnya cɛ ɲi. Wallahi. A y'a labɛn kun ma. Wa kire ko yɛrɛ ka se ɲɔgɔn ma cɛ. A ye baro dɔɔnin kɛ. O baro ti kɛ mankan. O ti kɛ lahara kan. O ti kɛ du kan. O bɛ kɛ baro in yɛrɛ taa fa nafa yɛrɛ t'a la. Sangare. Ko baro k'o de kun ye. A ka maga ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn k'a bolo maga ɲɔgɔn fan bɛɛ la. Kira ko ko kun wɛrɛ t'a la dɛ k'o b'a to an nege bɛ don ɲɔgɔn na. N'o kɛra den min bɛna sɔrɔ o bɛ kɛ diyaɲɛ den ye. Sangare. Mais muso sunɔgɔbaatɔ ma wuli fɔlɔ. N'a fɔ dɔrɔgutɔ la. E bɛ sɔrɔ ka n'i bɔ o kan. Den b'i wolo o bɛ se ka fɛn ɲɛnabɔ. Abada foyi. Nɛgɛso nɛgɛso ten. Subhanallah. Dɔnni b'a ɲamɔ ɲamɔ. Ko nin ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn a ma nɔgɔn. A ye ɲɔgɔn den de fɔlɔ a k'a wuli a k'a ɲɛ ko koɲuman. K'a ɲɛ ko koɲuman. Ayiwa. Ne b'a ci yɔrɔ la ko taa kɔsɔn mɛn kan. A laban fɔlɔ n'a wulila tuma min na i y'a ye a kɛnɛyara a ɲɛ yɛlɛla dɔgɔkun tala tɛ bilen o tuma o waati in na sariyaw b'a ka bololakara kɛ miniti hakɛ dɔ n'a y'o kɛ f'a k'a dɔn tuma min na ko nege bɛ muso la ko nege bɛ cɛ la o waati de den barikama sɔrɔ tuma min. Tiɲɛ don. Allahu akbar. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Kɛnɛ bɛ sunɔgɔ la a ma ni kelen yɛrɛ ye. Ayi. Maa kelen ni ko tɛ koyi. Ayi. Mɔgɔ fila ko de don. Wallahi o don. Den bɛ bɔ fa la a bɛ taa mara ba denso la. Tiɲɛ don. Ni ɲuman ma bɔ e la. Ba bɛ se ka ɲuman mara. Abada a t'a mara. Ti ɲuman mara. An bɛna taa danni kɛ sisan samiya don. Awɔ awɔ. E ka sɔsi min bɛ yen o ma kabasi min bɛ yen ni ngɔbɔli don b'a bɛɛ la n'i y'a da a bɛ falen wa. Ayi a tɛ falen. Kabasi ɲuman de bɛ di kaba ɲuman na. Tiɲɛ don siga t'o la. O tuma muso tɛ se ka den ɲuman wolo abada fo an ka den si ɲuman bila ka taa. Mais e yɛrɛ man ɲi fiyewu. Ayiwa tɛmɛ ɲɛmisɛn. I tɛ maa si la yɛrɛ fɛ. Muso min b'i bolo i yɛrɛ t'o fɛ. Faden wɛrɛ t'i la k'o. Subhanallah. Mais dɔrɔn mɔgɔ b'a la a nege bɛ na an bɛ dɔ k'a la. O ye fu ye. Ka den wolo o cogo la o den de nana ngɔbɔ arrière. Sangare. O don. Ni ngɔbɔ ne ye bo ta a bɛ taa kun. Ayi a kɔ kan. A bɛ taa kɔfɛ. Dɔnni b'a ɲama. Sangare. A sabali dɛ. Ayiwa. Furudenw. An ka ɲɔgɔn kanu. O ka kan. An ka da ɲɔgɔn na. An ka ɲɔgɔn bonya. An ka yafa ɲɔgɔn ma ka hinɛ ɲɔgɔn na. Wa an ka furu kafoɲɔgɔnya cɛɲi tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ a ɲuman kɛcogo ɲuman. O ka kan. N'o kɛra bɛɛ an den bɛ kɛ ngilibɔrɔ ye. N'a ko n ko. Maa tɛ se ka bɔ a la. Siga t'o la. N'a donna diɲɛ ko o ko la a bɛ ɲɛ sɔrɔ. Tiɲɛ don siga t'o la. Nka an bɛ taa sira min kan k'an to tan denw tɛ barika fɛ. A man ɲi a man ɲi. A y'a lajɛ. Walahi a kan ka lajɛ. Baro kun ye kɔɲɔko ye. Nka an yɛrɛ minnu bɛ yan kɔɲɔkɔrɔ ni kɔɲɔkɔrɔ. Ani nataw ni minnu woro taara. A bɛ an bɛɛ dɛmɛ dɛ. A b'an bɛɛ dɛmɛ. Walahi a b'an bɛɛ nafa. Wa hali mɔgɔ wɛrɛ minnu tulo bɛ yɔrɔ wɛrɛ la a b'u dɛmɛ. Tiɲɛ don siga t'a la. A b'an bɛɛ nafa. Walahi. Ɔ yɔrɔnin dɔ bɛ yen o ye n ko waati fɛnɛ. Wa yɔrɔ dɔ bɛ yen min da don la i bɛna taa wuli. Ayiwa ayiwa. Anw ka musow dɛsɛra ka muso fila furu faamali bi. A ɲɛfɔ ye dɛ. Sangare. U bɛ retard la. Walahi tɛmɛ ɲɛmisɛn a tɛ dɛ. Damuso kelen. Muso 7 furula yan. Tiɲɛ don o kɛra. Muso 9 furula an fɛ Mali la yan. Muso 12 furula an fɛ yan. Tiɲɛ don. Damuso kelen. Walahi o kɛra. Mais kuranɛ ko an k'a ta 4. Anw bangebagaw fɛ yan 2 2 de ka ca an fɛ yan o 2 2 ko yɛrɛ kɛra du ci ko ye. Alhamdulillah. K'i ɲɛni fo ka taa diɲɛ nege b'i la. Muso filatigi min bɛ se k'a sigi bi ka baro kɛ dɔɔnin a nisɔndiyalen ka waati kɛ o ka dɔgɔ dɛ. A bɛ ɲinɛ trop. Alhamdulillah. N'a fɔ tɔɔrɔ b'a la. Walahi. Tɔɔrɔ b'a la n'a ɲɛsinna ka suma n'a y'a ka so ye f'a jan tigɛ. Kuma. Erebɛliw de kɛn bɛ ka taa so fa. Erebɛli. Bandiw. Subhanallah. Muso fila si tɛ si fɛ. Wa u tɛ cɛ fɛ abada. Muso fila n'a ma bɛn a si tɛ cɛ fɛ wa a si den tɛ barika. Siga t'o la o sara. Wa n'a ma kɛ i b'u denw fɛ ala b'i den bɛɛ barika ban a bɛ siri dɔ nin den la bilahi. Tiɲɛ don siga t'a la kɛnɛ kan. A tɛ ɲɔgɔn fɛ. N'a tɛ ɲɔgɔn fɛ ala b'a ka du ci. Walahi siga t'a la. Mais kɛ de y'a bɛɛ furu a b'a bɛɛ fɛ. Awɔ. Mais n'o dɛsɛra ka ɲɔgɔn faamu o kɔrɔ ka ti cɛ fɛ. O b'o jira siga t'o la. N t'a fɔ ka ɲɔgɔn faamu. Ayi. Muso mana ni muso ye yan. Ayi. Muso tɛ se ka muso furu ta yan. Abada. Ne de nana ni a bɛɛ ye. Ne tɛ se k'a bɛɛ gɛn. Bon n'a bɛɛ ye ne ta kɛ kɛlɛ bɛ min? Ee, Sangare. Ne k'i tɛ ne ta kɛ an bɛ se ka bɛn wa? Ayi, an tɛ bɛn, an tɛ bɛn. Mankan bi yan. Ee, tɛmɛ ɲɛmisɛn. A fara an ka taa. Tulo b'i la o. A y'a lajɛ koyi. A kan ka lajɛ. N'an m'a lajɛ ka ko in faamu. Ala kira ko muso fila min bɛna cɛ kelen kun. Ko dɔ ni dugukolo la k'olu de ni taara taama kelen na. Fa kelen ba kelen u ni bɔyɔrɔ la. Mais wɔɔrɔ la u tɛ jamu kelen yɛrɛ. Mais fa kelen ba kelen u ni ta yɔrɔ la. Tiɲɛ don. Ko o de la Ala y'o koron don k'u bɛɛ cɛ kelen ma. U ka kan. Allahu akbar. Mais anw dɛsɛra ka ɲɔgɔn minɛ. N'a ye fɛn o fɛn sɔrɔ. Zéro, zéro. N'i ye fɛn o fɛn kɛ na ni balimamuso den ye, i sinamuso den a bɛ min dɔn, n'o ye kɔrɔmuso den ye, salati kɔrɔmuso den ye, walima i dɔgɔmuso den tɔɔrɔ la, i sigi a i tɛ taa fiyewu f'a tɔɔrɔ k'i den bɛɛ sɔrɔ jama. Tɛmɛ ɲɛmisɛn, a tɛ ne kelen kelen tulo b'i la o. Dɔnnibaa ɲama. Ko cɛ tɛ fɛ, cɛ bɛ se ka fɛn fɛn k'a sɔrɔ i tɛ cɛ fɛ. Abada, o ti ɲɛ. Cɛ bɛ se ka fɛn fɛn k'a sɔrɔ cɛ ko da ye ti da ye. Ayi, o ti ɲɛ. Abada. E kɛlen bɛ k'i kukala bila fɔ kɛnɛ ma. K'i sigi so kɔnɔ yan, an bɛ se ka fɛn fɛn. Ee ayi. Sangare. Abada. Min mana i diya i b'o kɛ. Min mana i diya i b'o fɔ. Min mana bɛn ma i b'o de kɛ. Bon o bɛɛ na kun ko ne ko min ko k'o kɛ kuma ye Ala ye. Ee abada abada. O bɛɛ na min na o de ye Ala ye. Muso a ye bɛn. A ye bɛn dɛ. Ayiwa. N'a ma bɛn a n'a ye. Siga t'o la. Wa min yɛrɛ tɛ ka jugu cɛko la. N'o bɛ mankan ji la. Cɛko la. I b'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ foyi yɛrɛ la. Tiɲɛ don, siga t'a la. Cɛ ti foyi fɔ k'o bɛ jɛn n'o ye. Siga t'o la. N ko ne ta ye gileki bɔ ka bila n b'i fa. Muso kelen b'i kun. Tuma dɔw la cɛ bɛ so fa a yɛrɛ la ka taa ji bɔ ka kɔlɔn la. Ka taa. Tiɲɛ don, siga kelen t'i kun. Walahi. Awɔ. Tuma dɔw la muso kelen b'i kun i b'a fɔ ji bɔ ka da ɲɔgɔn ko. A b'a kɛ fɛrɛgu fɛrɛgu a t'a bɔ. Fɛn bɛ dimi i yɛrɛ ka t'i ko. Tiɲɛ don. I yɛrɛ ye. Awɔ. Mais ni muso wɛrɛ fɔlɔ ni muso wɛrɛ furu la. Muso in mankan ci k'ale koliji ko dɔ de mugu dɔn. Belebele. Mais k'a sɔrɔ foyi tun tɛ a ye ma koliji bɔ ne ko ɲuman ye. Ayi, siga t'o la, siga t'o la. A kan ka lajɛ. Ala tɛ dɛ. Danfɛn o danfɛn maa min b'i ta kɛ o de ka di. Walayi, o ye tiɲɛ ye, siga t'o la. Wa min bɛ Ala ta kɛ o de ka di Ala ye. Siga t'o la. Wa min ye cɛ ta kɛ o de ka di cɛ ye hali n'a y'a bɛɛ furu n'a m'an ta kɛ min y'an ta kɛ o de ka d'a ye. Walayi. Sangare. Mais Ala ka di bɛɛ da ɲɔgɔn ye. Mais a fɔra tɛ ko dɔ nin bɔra an ka mara kɔnɔ dɛ. Ayi. I b'a kɔnɔ hali bi n'an ma nin kiri an b'a tigɛ tigɛ cogo la. Nka min y'an ta kɛ an b'o de fɛ. Tiɲɛ don, siga t'o la. Bon o t'anw ye dɛ. Hali yɛrɛ woloden min y'i ta kɛ o de ka di ye. Siga t'o la o, siga t'o la. Nka kuma dɔw la ni muso jugu ye cɛ dabali. Hali n'a ma ta kɛ a ka d'a ye. Allahu akbar. Dɔgɔnin min bɛ bolo baara ninnu na a ma nɔgɔ koyi. An bɛ min ɲini an balakaw fɛ Ala kama. Kira kama. U k'a kɛ u bɔkolo n'u danbe kama. U y'u faw bila k'u baw bila anw kama u k'a lajɛ. N'an ye min kɛ u k'a kun. Tiɲɛ o ka kan o ka kan. Sangare. N'u bɛ tiɲɛ kan Ala ka dɛmɛ d'u ma. Tiɲɛ don, siga t'o la. U ka yafa u ka hinɛ. U ka denw mara maracogo ɲuman na. U ka ŋaniya ɲuman ta ka don du kɔnɔ. Ka na ni du cɛ. Aa du ci man ɲi. Sɛmɛ doni filɛ nin ye sisan. Awɔ. Ni jiko gɛlɛn nana an b'a ɲɛsin Ala ma. An b'a ɲɛsin kuranɛ ma. Tiɲɛ don. An b'a ɲɛsin tɔgɔla ma. An b'a ɲɛsin bulonda ma. Tiɲɛ don. Bulonda tɛ s'a ma. Ayi. Tɔgɔla tɛ s'a ma. Abada. Kɔlɔlɔ tɛ s'a ma. Ayi. Sangare. Kuranɛkala tɛ s'a ma. Sanji bɛ na n'an yɛrɛ ka hinɛ in nɔ na. Dɔnniba. Mais e muso ka dilan tigɛla k'i to don. Ka dan sago i kɛrɛ muso jugu bɛ si ka kuma cɛ kunna. Sangare. I b'i so mɛtiri 60 k'u mankan mɛn. Dugu tilalen. Subhanallah. Sangare. Su o su fana. Aw kɛra man ɲi. I b'a ye muso ya ye FM. O ye FM de ye. I b'a ye muso muso la muso jugu don. Tiɲɛ don, siga t'a la. A kana cɛw tɛntɛn su fɛ ka kuma. Ayiwa. Muso su bɛ kuma la tɛ muso ye. Sangare. Barasi. Ala kira ko muso min. Ko ni janɛ bɛ siran muso min ka taafe yɛrɛ fɛngɛ ye. A y'o dɔn wa? Ayi. A ka taafe fɛngɛ. Muso tɛ taafe tirisiri fɛ. Awɔ awɔ. O siritɔ fɛngɛ min ci dɛ. Ko janɛ tasuma bɛ siran taafe fɛngɛ ye. Alhamdulillah. Muso kelen ka taafe fɛngɛ. Kabako. E y'o muso kelen sɔrɔ. Ayi. Muso min. Ani cɛ man di fiyewu. N'o ye lamɛn dɛ. Tulo b'a la. Nka ni diɲɛ bɛɛ ka di. Subhanallah. Diɲɛ bɛɛ ko ko aa cɛ buran aa ye muso ɲuman sɔrɔ nin ye dɛ. Nka a bɛ ka buran fa. Walayi. K'o de ko ka go Ala ye. O ka taafe fɛngɛ ko jaarɛ tasuma bɛ siran. Subhanallah. Dɔnniba. Aa o tuma. E kan ka taa a fɔ jɔnni ɲɛna ko muso tɛ maa ɲuman ye. Ee. Furu taamana. Awɔ awɔ. N'o nan'i ka so. Wala e ka cɛ muso dun. A bɔra e cɛ ye muso ɲuman sɔrɔ e tɛ nana dɛ. E wala ni maa ni maa dɛ. Hali dɔnni bɔra a ye ko bɛɛ kɛ ne ɲɛna o don. Walayi. E ye jɔn nana dɛ kana fɛn kɛ la fiyewu. E bɛ mɔgɔ wele. Ee, i tɛ se ka kuma I bilen. b'i jaabi. Walahi. E kan k'a fɔ jɔnni, i fa tɛ yan? E bɛna don du kɔnɔ, i fa bɛna mankan dɔ wuli dɔrɔn. Hayi, karisa ka ko kɔni, ni maa maa t'o fɛ, n t'o fɛ. Ala cɛ. Ala donna du kɔnɔ, a ma foyi kɛ dilanni kɔ. Hali n'a cɛ ko a t'a fɛ, n bɛ ja o. Aa, o tuma. E bɛ se ka fɛn i fa ye bilen wa? Ee, ayi. I bɛ segin. Walahi, i b'i da de. I tɛ min ye, o terikɛ in kɛ. O bɛ b'a fɔ e ka cɛ cɛ ka muso. Cɛ, an ka ɲɛ donna dɛ cɛ. N'o tɛ a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ dɛ. Sugu bɛ a ɲɔgɔn tɛ yan. Nka e sira bolo sɔrɔ kasi la. E bɛ se k'o fɔ bilen? Ee, ayi. Abada. O de muso ko ka go Ala ye. Ne muso bɛɛ. O de ka kan ka muso la bi dɛ. O ni cɛ ti bɛn abada. O ni cɛ jugu de ka di. O ni diɲɛ bɛɛ ka di. Subhanallah. Bon, i t'a dɔn, hali ni diɲɛ bɛɛ jara, k'i ni diɲɛ fɛn fɛn ja. Ni ni cɛ man di, ni Ala tɛ, ni kira tɛ, wa barika t'i la. Walahi. Wa cɛ ni e de bɛ si. E de bɛ kɔnɔ ta cɛ bolo. Wa cɛ den de b'i kɔnɔ. I bɛna o den wolo, o cɛ de. N'i banna o la, ka taa kɛ fu fɛ. Fu b'i kɔnɔ dɛ. Walahi, siga t'o la, siga t'o la. Nafa t'a la. Ee. Ala k'an bɛ sɔn a ma. Ami. U ye an kɔrɔ yan mɛnɛ. Ko waati min dira ma k'o banna. Sigi kun dala janyana dɔɔnin. Siga t'a la. Kuma an bɛ baara kɛ kumaw la. Tiɲɛ don. O la, an ka foli bɛ nabaa bɛɛ ye. O ka kan. An ka foli bɛ dɛmɛbaa bɛɛ ye. Bɛɛ ye foli minɛ. Wajuli jara, wajuli kuma cayara, wajuli kuma dɔgɔyara tɛ. E ye mun da kuma ninnu na? I ye mun baara kɛ i bɔlen kɔ yan nin kuma ninnu na? An mago bɛ min na, o de ye nin ye. Walahi, siga t'o la. Laɲini y'o ye. Laɲini y'o ye. Yamaru. N'a y'o ta bɛɛ. Ala ye. Siga t'o la. O la, Ala ko fazakir nafati zikra. Sɛgɛ man yakhsha. Mamadu, wajuli bɛ dusukun de ko. Tiɲɛ don. Ko wajuli kɛnɛ tɛ sigi abada fo dɔ ka wuli ni hakili ɲuman dɔ ye. Siga t'o la fiyewu. Ɔ, o kelen kama. Wajuli de bɛ kɛ. Siga t'a la. Ya, ne ma lahara jɔ dɔ fɔ a ye dɛ. Ayi, m'o fɔ. An ka du jɔcogoya. Walahi. Dugu jɔcogoya. An ka sigida dilancogoya, o bɛ bɛn Ala ko yɛrɛ de ma. Tiɲɛ don, siga t'a la. Nka n'an dɛsɛra adamadenya la. Ka n'an balako silamɛ, e bɛ minnu bɛ silamɛ ye. Ee, i t'a dɔn. Yanni ka fɔ silamɛ, o togo mɔgɔya de bɛ yen fɔlɔ. Walahi, mɔgɔya ye fɔlɔ. E ni maa ma se ka maaya dɔn. Diinɛ min ye silamɛ ye, o kodɔn diinɛ de. Tiɲɛ don. Ni ne ko ne ye silamɛ ye, e min k'i tɛ silamɛ ye, ni ne banna e la, est ce que ne ye silamɛ ye? Abada. Abada. A kana ban mɔgɔ la ko silamɛya dɛ. Ayiwa. Diinɛ m'a fɔ ko maa si ka balimaya fara. Diinɛ m'a fɔ maa si ka teriya fara. Ayi. Diinɛ m'a fɔ ko mɔgɔ si ka jɛɲɔgɔnya fara. Ayi. Ayi, diinɛ ma n'o kɛ, o kɔrɔ k'i tɛ diinɛ na, i bɛ min na, nkalon. Belebele. Dɔnniba. Mamadu ni kafiriw jɛra. Tiɲɛ don. Mamadu ni kerecɛnw jɛra. Walahi. Kira. O kɛra, o kɛra. E ka bɔ kira ye. Ayi, abada. A t'o suguya. Sangare. I ma wolo silamɛya la koyi. Ayi. N'i wolola ka don a la. Walahi. Bon, n'i donna a la ni tiɲɛ don, n'i dara la k'i bɛ min na k'o ye tiɲɛ ye. N'i ma se ka mɔgɔ wɛrɛ dɔn. E ma se ka gɛrɛ i balimaw n'i sinjiw la k'u dɔn. E ma se k'i yɛrɛ dɔgɔw ye k'u lafaamu. Fɛn ban'o la k'olu ye kafiriw ye. E ɲinɛna dɛ. Sangare. A ɲinɛna dɛ. Siga t'a la. Walahi. Ne bɛ su o su i b'u musow tigɛ tigɛ so de yan. Awɔ, awɔ. O kɛra. I ɲinɛna dɛ. Walahi. A kuma, a ye sabali. Ayiwa. A ye sabali. Diinɛ nana ni bɛn de ye. Tiɲɛ don. Diinɛ si mana fara farali fɛ. Ayi, abada. N'i ye min kɛ n'a ma ɲi, anw b'a f'i ye. Mais anw ti ban i la ko i ye nin kɛ. Ayi. N'anw banna i la k'i y'o kɛ. O kɔrɔ ye Ala ye anw bila min kama ko anw d'o ban la. Belebele. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Mɔgɔ kalanna, n'i ko i tɛ se ka mɔgɔw kalan. Ko nin b'o la. A tuma, o kɔrɔ ko mɛtiriya ti ɲɛ dɛ. Ayi, a ti ɲɛ, a ti ɲɛ. Siga t'a la. Il faut être patient. F'i ka kɛ sabalibaa ye. Et endurant pour que i ka se ka kalan kɛ. Tiɲɛ don. O tuma, i bɛ ko dɔw ye k'olu to ten dɔɔnin. Yanni Ala ka dɛmɛ kɛ. Siga t'o la. Gulɔmin yɛrɛ min bɛ ka kɛ. Gulɔ tun bɛ min silamɛya la fɔlɔ fɔlɔ. Ala ko n'a bɛ surunya seli la. A ye gulɔ kɛ dɔɔnin dɔɔnin. O y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ gulɔ min f'u halaki. Sangare. Parce que a fɔra ko jɛnɛya ma ɲi, sonyɛli ma ɲi, namara ma ɲi, marifa ma ɲi, jaba ma ɲi. Bon, ka na fɛn bɛɛ bɛ nana yɔrɔnin kelen. Ala ma sɔn k'o kɛ. Siga t'o la, siga t'o la. A ye dɔ to an bolo. Ka dɔɔnin kɛ. Tiɲɛ don. Ɔ, a ye gulɔ de sɔrɔ ka dɔɔnin kɛ, mais gulɔ minɛ fo ka na dépassé. Fo ka na se silamɛw yɛrɛ bi kɛlɛ kɛ fo ka ɲɔgɔn baga, ɲɔgɔn bana muru la. Maramafɛnw na. Ala ko bi gulɔ min. O bɔ haramu don, a y'a yɔrɔ janya la. Tiɲɛ don, siga t'a la. Siga ko don. Ala ko k'an ka yɔrɔ janya o la. A ma ɲi, a ma ɲi. Mais o y'a sɔrɔ Ala y'a to an bolo ka dɔɔnin kɛ. Ala y'a dɔn k'a ma ɲi. Tiɲɛ don, a y'a Mais a y'a to an bolo dɔɔnin sabu ka mɔgɔw wele k'a bɛɛ minɛ. K'i bila i jala. Tuma dɔw la, limaniya bɛ tile la. Siga t'o la, siga t'o la. I bɛ mɔgɔ minɛ ni kodɔn de ye. Dɔɔnin dɔɔnin. Tiɲɛ don. K'a lafaamu dɔɔnin dɔɔnin. Ala k'an bɛ sɔn a kɔrɔ. Ami. Ala k'an sago k'a ye. Ami. Samiyɛ ni tilema, Ala k'a diya an na. Ami. Ala ka diɲɛ nɔgɔya an bolo. Ami. Ala ka lahara nɔgɔya an bolo. Ami. Nin kelen k'an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ bɛɛ ye. Mɔgɔ o mɔgɔ nana wele jaabi. An ka dugawu b'a ye. O ka kan. Minnu yɛrɛ ma se yan ni u ŋaniya bi yan. Naam. An ka dugawu bɛ yen. O ka kan. An bɛ dugawu ɲini fana bɛɛ fɛ. An baden caman ye dugawu ɲini. Tiɲɛ don. Dɔw k'u mago bɛ muso filanan ko la. Ko fɔlɔ sɔn tɛ fɔlɔ. Ayiwa. Sangare. Ko ka dugawu kɛ. Dugawu kan ka kɛ. A dugawu jɔn dɔ la n y'a bannen ye sɔn. Jɛn kɛra n'a ye an y'o faamu a la an ma ɲɔgɔn faamu. Musow jɛnna n'a ye. Tiɲɛ don. Ɔ dɔw ko k'u mago bɛ sabanan ko la. Mais k'o kuma kana wɔyɔ dɛ. A bɛ fɔ. Ko dɔw ta ye fɔlɔ ko ye. A ka ca an ma mais a man ca Ala ma. Siga t'o la. An bɛ Ala wele se bɛɛ bɛ Ala min ye. Naam. Ji hɛrɛma ji nafama. Ala k'a d'an ma. Ami. Samiyɛ tɔɔrɔ a n'a ɲɛni n'a gɛlɛya. Ala ka don an n'a cɛ. Ami. Tilema tɔɔrɔ n'a ɲɛni n'a gɛlɛya. Ala ka don an n'a cɛ. Ami. اللهم ربنا آتنا في الدنيا آمين حسنة آمين وفي الآخرة حسنة آمين وآتنا عذاب النار آمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد آمين إذ هديتنا وهب لنا آمين من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين لقد جاءكم رسول آمين من أنفسكم عزيز عليه آمين ما عنتم حارس عليكم بالمؤمنون آمين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل آمين حسبي الله آمين لا إله إلا هو عليه توكلت آمين وهو رب العرش العظيم آمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين والصلاة والسلام آمين على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا ربي هو ينانا بلامي بودي ملما أبونا بكرة كنا تيندو على بقولك أو كاكا أنا كنا كنا نيوتري نعم أفاتيا كندا أيوة الله كل فنا بأنكر فيه n'o ye kɔrɔ Musa ye. Naam. Ka bɔ baw fila la. A n'an balimakɛ. Naam. Mun dala. U nana ni groupe ye fi sabilillah. Tiɲɛ don. K'an ka Ala ta. Walahi. Sure u y'an wele. An kun bɛ u fɛ yen. Siga t'o la. A ka du kɔnɔ ka Ala ta fɔ. Tiɲɛ don. Mɔgɔ ye fɛn min valeur dɔn. Foyi tɛ don n'o cɛ. Siga t'o la siga t'o la. N'o tɛ. Aw ka ko bɛ cogo min na bi diɲɛ kɔnɔ. Naam. A bɛ n'a fɔ tasuma kɛmɛ bɛ maa min tɛgɛ kɔnɔ ji la. E mago bɛ tasuma na. Nka a bɛ ji kɔnɔ i tɛgɛ kun b'a bɛɛ la. Tasuma b'i tɛgɛ jeni. N'i y'a bila a la tasuma bɛ sa. Allahu akbar. E dun mago bɛ tasuma na. O man nɔgɔn o man nɔgɔn. Olu sɔnna k'u bolo kuru tasuma da la. A bɛ k'u jeni. Naam. Ka kun n'a ye. Tiɲɛ don. Ka na ni groupe ye ka na wuli fi sabilillah. A ma luwe kuma ka kɔnɔ. Allahu akbar. Kan ka fo. U ka baara ye tayɛriya ye. Ani sɛnɛ. Tiɲɛ don. Miliyɔn caman ni miliyari caman. Ala k'a d'an ma. Ami. An bɛ dugawu k'u ye dɛ. O kan ka kɛ. N'i banna i ka ninnu na. I bɛ k'i jugu fɛ dɛ. Walayi siga t'o la. Ninnu yɛrɛ ka foli. Ala y'a da an ka Malimu kanuni ma. Naam. U kan ka fo. Walahi. Dan tɛ foli min na. O ye Malimu bonya dɛ. Tiɲɛ don. N'an bɛ wajuli la Ɲanabugu sira kɔrɔ. I t'a dɔn fiyewu ko ninnu ye tubabu ye. Siga t'a la. U bɛ se bɛɛ kɛ. Ka Mali ninnu bonya yɛrɛ kɔtugu la. Tiɲɛ don. O maabaya de. Walahi. An ka wele mana sɔrɔ kuma o kuma kɛlɛ la. An ka quartier la fɛ yen. Naam. Madina kɔni. Awɔ awɔ. An ka yen ka di ye dɛ. Mankan tɛ yen kɛlɛ tɛ yen. Siga t'o la a tɛ yen. Sangare. O tiɲɛ. Sangare. Ko ko quartier ko tɔgɔ dɔ b'a la mais o dugumala in ye quoi. Anw ka fanfɛla in t'o ye. Ayiwa ayiwa. Kɛlɛ b'o fan fɛ. Sangare. B'an ka yɔrɔ ye. Ayi. U bɛ taa wele jaabi. Nin bɛɛ ye bonya de ye. Tiɲɛ don. U ye groupe ta ka yaala an fɛ yɔrɔ caman na. O kɛra. Sanakɔrɔ jɛda la wajuli. Baw bugu la wajuli. Naam. U yaala n'a groupe ye o bɛɛ la. Tiɲɛ don. Ala k'anw naja. Ami. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ami. U y'an kanu Ala kama k'an bonya Ala k'an bonya. Ami. Ala k'an bonya. Ami. Kira bonya kama. Ami. Sallallahu alaihi wa sallim. An bɛ foli di Mali ma an bɛ foli kɛ. O ka kan. Ka dugawu saba kan. An bɛ sɔrɔ ka ŋaniyaw sigi. Naam. Fatiha ta. Ni muso i yɛrɛ y'a dɔn i ni Ala cɛ. Naam. I cɛ man ɲi fiyewu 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 fiyewu. A yira Ala la nin kelen in kan ko Ala k'a dilan. Naam. Kana ɲinɛ a ka don e kama kɔrɔ dɛ. A ɲinɛ a ka dilan e kama to. Ayiwa ayiwa Sangare. E ye kuma in faamu. N tulo b'a la. Cɛw n'i yɛrɛ y'a ye i muso man ɲi hali dɔɔni. A man ɲi fiyewu fiyewu. Naam. Nin kelen in kan a yira Ala la. Ko Ala. Naam. Ni muso ma ɲi, an bɛ fɛ a ka dilan. Ayiwa, ayiwa. Ala de ye faama ye, a bɛ se k'a dilan. Tiɲɛ don. Ne tɛ se dɛ, nka Ala bɛ se. Siga t'o la. Balimakɛ, e yɛrɛ a dɔn i fa ma ɲi. A fɔ Ala ye yan. Naam. E yɛrɛ a dɔn i bamuso ma ɲi. A yira Ala la. Ayiwa. Mɔgɔ bangebaa bɛ tiɲɛ. Se si t'i ye. Walahi. I bɛ dugawu kɛ. O ka kan. I b'a yira Ala la kɛnɛbaw kan. Yala ni Ala sɔnna k'a dɛmɛ. Naam. A bɛ bɔ kow la. Tiɲɛ don. Ne yɛrɛ a dɔn i balimakɛ ma ɲi. A yira Ala la. Ayiwa. Ɔ, ne bɛna min yira Ala la. O bɛ n kɔnɔ yan. Ayiwa. Ɔ, bɛɛ k'i ta yira dɛ. Ayiwa. Kana yira ne la dɛ, a yira Ala la ye. E yɛrɛ ka baara ye fɛn dɔ kɛlen ye, a man di yɛrɛ ye. Tiɲɛ don. A yira Ala la. Nin kɛnɛ ninnu ye kɛnɛbaw de ye. N'a ye min fɔ Ala ye yan. A ka ca Ala fɛ, a b'a kɛ. Siga t'o la, siga. Ka bɔ an ma sigi yan foyi kama. Fo Ala. Walahi. N'o tɛ, cɛ dɔw bɛ yan su in na. Ɲangi b'a sɔrɔ sunɔgɔ la. Tiɲɛ don, siga t'o la, caman. Sangare. Mɔgɔw yɛrɛ sɛgɛnnen don kosɛbɛ. Awɔ, awɔ. Ala k'an wuli ja. Amin. Amin. Wa salim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Ni jama silamɛ bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ ye foli minɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sirakɔrɔ. Naam. Nka an bɛ min fɔ Sirakɔrɔ ni m'u cɛsiri. Dugu saba ye olu bɛ sɔrɔ karamɔgɔ Ali minɛ la dɛ. Bɔw fila la, bɔw fila ani Yɛrɛbugu Sirakɔrɔ. Ayiwa, ayiwa. Sinon n bɛ Musa Sanari ka yɔrɔ la. Tiɲɛ don. Jama de tun bɛ yen, u b'a o dɔn. Siga t'o la. Cɛkɔrɔbaw tun bɛ yen. Awɔ. Nka n'u m'o sisan, a bɛ Ali minɛ u la. Ayiwa. U t'a la dɛ. Ayiwa. Dugu saba. Nka peut-être aw yɛrɛ ta bɛ sɔrɔ, aw bɛ sɔn a minɛ cogo. Ayiwa, ayiwa. Ali minɛ dɛ. Ayiwa. Dugu saba. Olu bɛ ɲɔgɔn la sisan. Banɔgɔya. Sirakɔrɔ. Ɲanabugu Sirakɔrɔ. Ani baw kulu la, ani baw fila la. Ayiwa, ayiwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. آمين. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. آمين. وبارك على محمد وعلى آل محمد. آمين. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. آمين. في العالمين إنك حميد مجيد. آمين. إبراهيم.